N'an m'aw fari fanafoni bi, o kɔrɔ ko vendredi madala ni aw bɛ se ka walawala dɛ. Donc yɛrɛwolo ani wula, hɔrɔn ani wula, faso tigiw ani wula, faso jigifadenw ani wula. Bi an bɛ se k'a fɔ ko nin ye hakilisigi ye. Siɲɛ caman an b'an labɛn k'an bɛ bɔ MINUSMA kama, mais an b'a deli Ala fɛ, Ala ka nin k'a siɲɛ laban ye, parce que MINUSMA yɛrɛ fana kalikan don, n'a fana tɛmɛna nin kan, a fana bɛna fɛɛrɛw kuma la. MINUSMA n'an m'a gɛn, MINUSMA b'an gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ. N'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ k'an bɛ kɛlɛ in kɛla tɔgɔ ɲini de kama, i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn. An b'a kɛla an yɛrɛ an'an kɔ de kama. Maa min bɛ nkalon tigɛ ka mɔgɔ former, ka mɔgɔ armer, k'a bila i la, ka tila k'a fɔ k'i y'o o tigilamɔgɔ dɛmɛ k'o tigi mɔgɔ kelen gɛn. Ala ni aw barika, MINUSMA y'a démenti k'a fɔ ko tiɲɛ la k'ale ma gɛnni kɛ. Ala n'aw barika, a tɛgɛrɛ fɔ aw yɛrɛ kun. Donc bi n tɛna kuma janya, n camarades ye kuma bɛɛ fɔ k'a fɔ a ye dɔrɔn bɛɛ ka mobiliser, mais aw kana bila aw kunna dɔrɔn ko vendredi dɔrɔn de don. A y'aw bila aw kunna don o don de kan ka MINUSMA gɛn de ye à partir du vendredi don bɛɛ. Mais n'a b'aw kunna ko don kelen don, an bɛ bɔ an bɛ don, o bɛ k'a tiɲɛni ye. N'Ala y'a kɛ n'an bɔra, n'an ye fiɲɛ min y'an ka bɔli la, an b'o réparer. An kana to a baara kalo ka don bɔli ni ɲɔgɔn cɛ, an ka kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun, a ka daminɛ vendredi. Salamu aleykum, n bɛ bɔ kuma la.